juillet kalo tile 22 ye san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la aw tun sigilen bɛ k'aw ka kunnafoni min ma kɔnɔ Malikunafoni.net ale jabarani sanfɛ ni ye o waati seli a y'o bisimila. Anga bi kunnafoni daminɛ la sa i n'a fɔ aw bɛɛ b'a kalama cogo min na k'a fɔ an ka bɔlɔlɔ kana fantan naani bɛɛ lajɛlen na an ka seliba ale ɲɛnajɛw kɛra don min na an ka jamana ɲɛmaa ni o ye camancɛ fanga jamana ɲɛmaa ye sa n'o ye colonel Asimi Goyita ye wagati min na a tun bɛ selikɛnɛ o la an ka misiriba o kɔnɔna la maa ŋaniya jugu dɔ o kɔni y'a laɲini ni ka a bɔnɛ a nin na nka a ka lakɔlɔsibaw olu kɔni sera ka tɛgɛ da nin ŋaniya jugu ale kan an ka procureur ale kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw ni ka olu dayɛlɛ sa sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛli kɔnɔna la a yirala k'a fɔ u ye tɛgɛ da nin manganiya jugu min kan sa a kɔni tun kɔnɔfalen don ɲɛnaminifɛn juguman dɔ olu la u talen ni a ye lakana tigilamaw olu ka bolo kan sa a kɔni ye lɛrɛ dama dama ni ka o sunɔgɔ a ɲɛ yɛlɛla wagati min na sa a ye kuma dɔw ni ka olu ka o ɲɛfɔ u ɲɛna nin kuma in yɛrɛ fɔra RFI kunnafonidilaw olu fɛ nka u ka fɔla tuguni sa ko karɔgɛrɛn diinɛ tigilamaw olu kɔni sente ni wala in na ka sababuya kɛ u ma kunkan bɔ halisa sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na walasa ka se ka nin ko in ni ka a danganimaya. An ka wolomasiri tabɔ olu y'a yira sibiri tɛmɛnen k'a fɔ ko Chinois 3 fo ka taa se Mauritanien 2 ma olu kɔni ma maramafɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni ye ni maa ninnu ni ka olu jaso minnu ni olu ma se ka lakodɔn u kɔni ka ca bɛnnen bɛ sojɔba o de ma ni an ka jamana ale kɔrɔnyanfan o fɛ fami yɛrɛ do sa ani Kawala dugu ni ɲɔgɔn cɛ sa kilomɛtiri 55 o bɔɲɔngo o de do ni maa ninnu halisa ɲɛ kɔni ma se ka sɔrɔ ula. Yan foyilakaw olu kɔni ye seliba ni ka ale ɲɛnajɛ kɛ dusu kun kami o kɔnɔna la kosɛbɛ ka sababuya kɛ u ka maa 23 olu kɔni bɔnɛna u ni na ni u kun bɛ ka u kunda u ka dugu kan terrain juillet kalo tile 19 u kun bɛ ka taa u ka seliba ɲɛnajɛw ni ka o kɛ jalaba kɔrɔ u ka kulun kɔni o bina ni u ye ba camancɛ o yɛrɛ la sa a kɛra yan foyila o lamini na a yirala k'a fɔ maa 23 ye olu kɔni bɔnɛna u ni na maa 9 olu kɔni sera ka labɔ jɛgɛmɔnaw olu fɛ ni maa ninnu yɛrɛ sa u ka janaja olu bɛɛ kɛra seli sufɛla la. An ka faba kɔnɔna la no an kɔni bɛ se ka fɔ ko tare ka sababuya kɛ ala ale seliba ɲuman ni ka o tɛmɛ siraba kan kasara o kɔni ma kɛ a kɔnɔna la nin kuma in fɔra protection civile maaw olu fɛ nka u ka fɔla sa k'u ka bɔli 112 na ko maa 142 olu kɔni jogina ka sababuya kɛ siraba kan kasara protection civile ɲɛma ale ka fɔla sa ko seliba ale kɔni ɲɛkɔrɔla la sa maa 2 olu kɔni tanyana. Kunu araba sufɛla la nɛgɛ kaɲa 23 tɛmɛnen ni sanga 40 o bɔɲɔngo ye sa kuma min na an ka lakana tigilamaw olu tun bɛ yala la lafiyabugukaw olu ka yɔrɔ o kɔnɔna la sa u ka fɔla sa k'u kɔni sigana ta ni ka bolimafɛn bolila dɔ ale sɛgɛrɛ n'u u y'a fɔ k'a k'i jɔ bolimafɛn bolila in ale kɔni y'i ban k'i jɔ ni a bolila o de la sa an ka lakana tigilamaw u y'a laɲini ni ka bolimafɛn bolila in k'ale lajɔ a kɔni ma se ka i jɔ ka sababuya kɛ u kun kelen do ka sigana ni ka o ta ka sɛgɛrɛ an ka polisilakaw olu kɔni tora u ka nin kɔnɔna la sa bolimafɛn bolila ninnu bannen k'u jɔ sa u kɔni kɛra sababu ye ni ka maa dɔ ka olu tan ka u to u sigiyɔrɔ la sa ka sababuya kɛ u kun bɛ ka boli a kɛra sababu ye ka o maa dama ni ka olu jogin nka lafiyabugukaw olu kɔni sɛbɛkɔrɔ dimina kosɛbɛ an ka ba polisilakaw olu kɔrɔ ni u kɔni y'u ka nisɔngoya ka o yira ba polisilakaw olu fana kɔni kɛra sababu ye sa ni ka mugu ka o ci sanfɛ a mugu yɛrɛ cilen sa a kɛra sababu ye ni ka maa kelen ka o bɔnɛ a nin na a kɔni kɛra ko ye min ni o ma bɛn lafiyabugukaw olu ma u ye u ka nisɔngoya ni ka o yira kosɛbɛ kunu sufɛla la an ka faba procureur ba ale kɔni ladɔnniyana nin ko in na u ye sɛgɛsɛgɛliw ni ka olu bila sen na walasa nin ko in ale bɛ se ka ɲɛdɔn cogoya min na polisilaka minnu ni olu kɔni tun bɛ nin ko in na u ye olu kɔni bɛɛ ka baara ni ka o jɔ fɔlɔ fo ka taa nin ko in ni ka ale ɲɛdɔn u kɔni ye
ye dɔw don kɛ banbagatɔ ye maa minnu ni olu fana jogina sa ka nɔgɔya da kɛ olu ye. Amita kokan kibaru la amita Côte-d'Ivoire ka jamana o kɔnɔna la maaw tun sigilen bɛ ka don kɛrɛnkɛrɛn min ma kɔnɔ o waati kɔni o sera Côte-d'Ivoire ka jamana ale kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmaa ni o ye Alassane Dramane Ouattara ye ale kɔni ye wele bila Laurent Gbagbo o ma ni u bɛna sigi ka kuma Juillet kalo tile 27 nata in na u ka palais présidentiel o kɔnɔna la kabini Laurent Gbagbo ni ale kɔni bɔra kaso la sa kana u ka jamana o kɔnɔna la jamana kɔnɔden bɛɛ kɔntun sigilen bɛ ka nin don kɔfɔlen ni ka ale makɔnɔ. An bɛ bi kunnafoni ni ka o datugu ni Madagascarkaw ka jamana o kɔnɔna u kɔni ye tɛgɛ da nanzarabilen 2 o ka u ka jamana o kɔnɔna la a kɛra Juillet kalo tile 20 o sufɛla la u ka procureur n'o y'u ka kiiri tigilamaba ye ale ka fɔla sa ale ye nin kuma in fɔ Juillet kalo tile 21 sufɛla la ko nin cɛ 2 ninnu kɔni minɛna kun minɛ sa u kɔni ye dankari u ka jamana ka hakɛw la nin wagati na u bɛ lakana tigilamaw olu ka bolo kan ni u bɛ ka u la kɔlɔsi u kɔni bɛ bolola u ni u furumusow. Aïwa Malikunafoni jabaran la jabaw ni kunnafoni ne tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan an b'a fɔ ko aw bɛɛ lajɛlen sanbɛ ala k'an ka sanw ala k'a caya ala ka hinɛ an ka taabaw la ala k'a yafa ko ma ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta donni ma kɔnɔ aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔkana la an bɛ yafa ɲini kɛ aw fɛ ka sababuya kɛ an ye denmisɛnnin de ye an bɛ kalanso hali bi n'an kɛra donfɛn ye aw gasi la an b'a ɲini aw fɛ aw ka yafa ma ala a n'a kira kama dabɔn kama tɛ an bɛ baara o n'a a taabolo de don ala k'an ka haminakow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya halisa ala ka aw mɛn ni k'an lajɛ aw minnu bɛ yen nɔ ni abonné tɛ an ka page chaîne YouTube la an b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné aw ka to k'an ka vidéo aw ka aimer ni k'a partager an ka page Facebook ale fana bɛ yen nɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.